Apa dah bawa ni? Orang ni ajar minta apa? Biar aku no. Ne dun kɔngɔ bɛ ne la I tɛ kini kɛ n kun kan n t'a jɔsɔ ka taa. Dɔɔni b'a jɛra I t'i sigi. Dɔɔni bɛ kini jɛ. N bɛ taa munumunu ka na. Ni n terikɛ nana a fɔ a kana dumuni kɛ k'an to yen dɛ. Voilà. Ni kalan kɔni ka di ye an b'i ka fɛnw yɛlɛma ye I bɛ se ka kalan continuer olu fɛ an kɔni fɛ baasi foyi tɛ I bɛ se ka taa. Ne fa yan nɔ. Yan nɔ. Itu minum. Allo. An sera dɛ. Moto taxi tigi jɔlen don k'i na wari d'a ma. Ne tɛ sigi yan nɔ I tagara I mana. O kuma t'a bila n ye fɛn dɔ ye sisan N fɛ. Min donna so kɔnɔ kɛ. I cɛ I y'a dɔn I cɛ ni wo cogo tɛ bila. Ala kɛ ko teriya ye ɲɔgɔn jigi tugu e yɛrɛ t'a fɛ ka ne jigi tugu yɛrɛ. Kɛ jigi tugu cogo jumɛn na fɛn min nana sisan ala ma ko fɔlɔ. Ko fɛn kalama de ka di I m'a libitɔn kalama de bɛ min yan I ka sumalen min yan man di o. Cɛ ɲɛ bɔ n na ne muso dɔgɔnin de. O tɛ complet yan. Complet jumɛn? E ye ne teri ye I muso dɔgɔnin di ne ma o ye an ka safo tile ne. N'an taara k'an bɛ nin ɲini an burankɛ fɛ a tɛ sɔn yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna di ne terikɛ ma. Dɔɔni kɔni kelen de I bɛ se ka tila ka togo fɛ. Nana. Donc n bɛ kɛ sɔnni. Ganta. Olu yɛrɛ dɔ bɛ yan dɛ. Ne ka n'o dɔn. Duguma. Bala wuju manyine, kele bambali manyine.
Damele. Naam. Ni dosro meta. Itu sura. Ah. Masa wuli ke biya. Oto shinna mena bitake gamura. Ayo. Oh, nye mi finya na klera ko. Klera fe. Ibe ta dunu nya sore. Ni pari mandina. Awo nya. Ah. Bekele damine yorodo. Idun te kele laba yorodo. Kele manyine. Balaudu manyine. Farafina. Farafina. Jane mena don. Farafina. Farafina kan aje mangene. Farafina. Farafina. Farafina no farafina aje. Farafina. Farafina. Farafina no farafina kan aje mangene. Farafina. Farafina. Farafina nu farafina kan aje ngekili. Farafina. Farafina. Farafina nu farafina kan aje. Masata ya sabali mansaya. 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 Masata wa sabali mansaya. Waidu masata ya sabali mansaya. Sabali mansaya. Masata ya sabali mansaya. Inyomi sabali la. Inalonya sabali mansaya. Masata ya sabali mansaya. Furu dumante diani masabali. Jamana te diani masabali. Jamana dumante diani masabali. Badaya te diani masabali. Badaya dumante diani masabali. Wolode te marani masabali. Wolode nyumante marani masabali. Angle. Jalo. Anche. Amba. Eh. Basti. Ay bas kote. Aba. Ne terege mana habo porola porola. Aya mana ko. Ne dun kongo bene la ite kini kayan kunga inta josho gata. Ah, don ba jere kisi. Don be Son kini je. sabe mo. Minta munu gana. Din terege nana. Aba kana dun ke kanto ye. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Indunya, indunya, indunya. Indunya, indunya, indunya. Indunya bongori amasi. Indunya berkul matunga boy. Indunya, indunya, indunya. Indunya bongori amasi. Je suis africain, maman africain, papa africain, famille africain. Indunya berkul matunga boy. Indunya bongori amasi. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Indunya, indunya, indunya. Indunya barkul matunga boy. Indunya, indunya, indunya. Indunya bongori amasi. Awe bore barkul matunga boy. Indunya bongori amasi. Albore barkul matunga boy. Indunya bongori. Alhamdulillah rabbil alamin. Suni clear an kan be do la mal ban yen dro. Amal ba. La jisma kan an in kelen nu fura koy. Ate wallahi dokera. Ala ni colonel duru in sababu fanala mali be rabon no la doni doni. Inshallah ala u deme u barala. Tabolo kan. Ma halbi hakilna kelen dro. O be ne fe ka ala shew bela jelma. Go jija
cɛmisɛnninw minnu bɛ chômage la n'u tɛ baara la u k'u lajɛ k'u bɛɛ dɔ tɛ nin na inshallah ni ala sɔnna ma kɔnɔkulu jɛlen de bɛ k'i fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɔrɔn Kulubali ne yɛrɛ kun b'o wele a ka di kɔni a ma jugu mun de bɔra k'an wele ko n'an bɛ se ka jɛnɛw bila ka taa ko jɛnɛw ka taga bolima dɛmɛ baara la k'a fari man nɔgɔn a fari man d'a la parce que jɛnɛbu bɛ taa tile fila kɛ de la yen wa walima ka taa to a bolo yen kɔni fari man d'a la de mɔgɔ bɛ bana daminɛ dɔn mɔgɔ t'a laban dɔn dɛ ni bana kɛra a la a bɛ na e kun ye fɛn ɲɛfɔ jɛnɛbu ɲɛna fɔlɔ ayi ne ma fɛn ɲɛfɔ a ɲɛna de a wele ka na jɛnɛbu k'i ka na yɔrɔ kɔni i mana bila ci la aw b'aw sigilen tɛ we ŋɔɲɔ a lajɛ e t'a dɔn aw yɛrɛ ka a sɛnɛ to so kɔnɔ a bɛ kɛnɛ ma yan fɛ mo ka se k'i wele a ma ne wele fɔlɔ ko fɔ ne ɲɛna i b'a sɔrɔ a m'i sɔrɔ k'aw mago bɛ ɲɛ n t'a dɔn ni ba kun ye fɛn ɲɛfɔ i ɲɛna i kɔrɔmuso de bɔra k'a wele k'a a fari man d'a la dɔɔnin ko n'a sɔrɔ n'an bɛ se k'i bila ka taa a fɛ yen tile fila wagati min kunkurun ne dun bɛ k'i bamuso ɲininka n ko tile fila kɛ de don walima i bɛ taa to yen kɔni a fari de man d'a la bana dun mɔgɔ t'a kuntagala dɔn wala n'a sɔrɔ o ko bɛ cogoya min na ne dun fana hakili la ekɔli fana bɛ ka surunya dɔɔnin dɔɔnin aw yɛrɛ dun ka ekɔli o bɛ cogo di sisan tɛmɛ baasi tɛ ni kalan kɔni ka di ye an b'i ka fɛnw yɛlɛma ye i bɛ se ka kalan kɔntiniye olu fɛ yen an kɔni fɛ baasi foyi tɛ i bɛ se ka taa wala mɛ bawo ni ne taara sisan nɔ jɔn bɛna to ka maa baara kɛ i ma yɛrɛ to dɔn sa de n'ale kɔni sɔnna e kɔni ka taa a yɛrɛ de kɔni b'a ka baaraw kɛ yɔrɔ ne kɔni tɛ wale kɔni ka di ne baasi tɛ i tɛ e ka ekɔli kɛ ni ala sɔnna ma o de Jɛnɛbu i ka taa i ka ji dɔ kɛ sɛw ka minan kɔnɔ wala tile gantɔ filɛ nin ye o fana ka jiko wulitɔ filɛ n kɔni bɛ kɛ o ala k'a ka bana kɔmi ni bana bɛ